sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw foli ni tano k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ sankura kɔnɔ n'o ye 1er janvier san 2024. An b'a fɔ sankura hɛrɛ Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Kunnafoni daminɛna an bɛna frontière tɛmɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ka sankura laselikanw lamɛn k'o fara Burkina Faso ani Senegali jamanakuntigiw ka laseliw kan. O kɔ an bɛna kuma politiki kibaruya kumabaw kan Mali kɔnɔ minnu kɛla san 2023 la. Kunnafoni kuncɛla aw bɛna maa dɔw ka sanyɛlɛma folikanw lamɛn tabali kɛnɛ kɔnɔ a y'aw bisimila. An lamɛnbagaw an bɛ aw fo ko kura san 2024 Ala ye o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na an b'a fo ka a barikada. Ka kɛɲɛ n'o san yɛlɛma ye colonel Assimi Goïta frontière tɛmɛ fanga ɲɛma a y'a ka laseliw kɛ jamanadenw ye min yɛrɛ sen fɛ a kumana jamana lakana koɲɛw kan sigikafɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se kurantigɛ banbali min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ waati bɔ. Bamako Georges Atino ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye jamanakuntigi ale ka kumakanw kan. Maliens, mes chers compatriotes, je suis particulièrement heureux. Sangatan ani duru kɔnɔ jamana ɲɛma Assimi Goïta ale y'i kanbɔ san 2023 kobolodalenw kan ani fana baara minnu kan ka bila sen kan san kura kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔ dantigɛli in kɔni sinsinna kosɛbɛ lakana ani bɛn sabatiliko kan Mali la. Assimi Goïta k'a ka sɔrasi fini kɔni to a la a kumana kɛlɛfɛrɛ kan mun bɛ wele ko dugukolo ko n'o ye fɛrɛ ye jamana ɲɛma ka fɔla wasa ka se ka Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen lakana ani ka jamana ka sariyaw kɔni boli ye. Bɛn ko kun kan colonel Assimi Goïta ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛna bila sen ka malidenw damaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɛn bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ wa ko kumaɲɔgɔnya kunnafoni kɔni lasera maa kofɔlenw ma kabini tuma min na MINUSMA ka dagaw datuguli kɔni dabɔra Mali cɛmancɛ ani a kɔrɔyanfan fɛ. Nka colonel Assimi Goïta ale b'a ɲɛfɔ ko kumaɲɔgɔnya ninnu sen fɛ ko babu fila bɛɛ ye maga tɛna kɛ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu ye Mali ka kelenya ani diinɛw bɛɛ lajɛlen damakɛyali ni o bɛ wele faransikan na ko laïcité. Nka ko jatigɛwale kulu kɛlɛli ko tɛna jɔ wasa Mali ka lakana ka se ka sabati. Mali ɲɛma y'i kanbɔ fana walew kan minnu kɔni ma se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ san 2023 ni o la belebele dɔ ye kurantigɛ ye sabula san in kɔnɔna la malidenw kɔni ma se ka kuran sɔrɔ ko ɲuman kurantigɛ tun cayalen don. Assimi Goïta ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛna tigɛ cogo min na kuran bɛ se ka sɔrɔ ka ɲɛ Mali kɔnɔna la ni nɔgɔya la. Dantigɛli kɔnɔ Assimi Goïta ale kɔni ma kuma kɛrɛnkɛrɛnnen la jamana ɲɛmakalata kun kan hali n'o y'a sɔrɔ a y'i kanbɔ k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan cogo min na ko sariya jɔsen taabolo k'olu ka se ka taa ɲɛ Mali kɔnɔna la. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. Protège les Maliens. Je vous remercie. Burkina Faso kaw fɛnɛ ni fɛ yen nɔ capitaine Ibrahim Traoré ale y'a ka san yɛlɛma laseliw kɛ a y'i sinsin gouvernement ka cɛsiri kan ka kɛɲɛ jadi kɛlɛli ma. Cadet Traoré ka bɔ Wagadugu. Peuple du Burkina Faso, camarades combattants pour la liberté. Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré ale y'a kanbɔ fasodenw ma ka taa sanyɛlɛma seli senkɔrɔ ka se ka ka sankurafoli lase u bɛɛ ma ani ka se ka olugu kɔrɔ gwɛlɛn ka taa lankanabaliya kɛlɛ min olu y'a waran ka taa jadikɛlaw ɲɛkɔrɔ. Ale ko bɛɛ ka Ala waleɲuman lɔn ale min sera ka to a ka masaya kɔnɔ ka se k'a to anw bɛɛ ka sankura san 2024 nin ye. O tɛmɛnin kɔ fana a ko an ka foli kɛrɛnkɛrɛn lase banbagatɔ minnu bɛɛ ye o nin di yaasa faso ka se ka jɔ a sen kan hali bele. 2023 a été une année où
san 2023 min tɛmɛna o kɛra san ye min kɔnɔ anw ye latigɛ caman ta ka se ka an ka jama yiriwa. desanbu kalo tile 11 tɛmɛni anw sera k'a yira ko min ye lankanako ye ani an ka dunun kafa yɛrɛ ko ye anw ye fɛn caman bila sen kan minnu bɛ se k'a to faso yɛrɛ ka bɔ nɔgɔ ra. o kosɔn an ye ko caman bila sen kan. san kura min bɛ nana anw bɛna se k'a to fɛnɛ ka fɛn ninnu bɛɛ da kelenya. o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jɔrɔkɔw bɔ anw sen na min bɛ anw to jɔnya kɔnɔ ka se ka anw bali an ka na nusɔndiya sɔrɔ. nin laseli kelen in fɛnɛ kɔnɔ tuguni kapitɛni ibrahim tarawele y'a yira ko san 2024 natara kɛlɛw bɛna se ka kɛ min bɛ se k'a to an ka jamana yɛrɛ bosi ka bɔ maa jugu bolo. o de kosɔn ale y'a yira ko dakabana jɛnkulu bɛna sigi na kɛlɛ kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin maa juguw ma. o tɛ dɔwɛrɛ ye min tɔgɔ bɛna kɛ groupement des forces spéciales d'intervention rapide. Un groupement de forces spéciales et un groupement spécifique. ka ɲɛsin dumu kafa yɛrɛ ma ibrahim tarawele y'a yira ko min ye sɛnɛ ye min bɛ kɛ tilemana tuma na o bilara sen kan min bɛ se ka to san 2024 natara fasodenw bɛɛ ka o yɛrɛma hɔrɔnya ta dumuniko fan fɛ. min ye kɛnɛyako ye kapitɛni ibrahim tarawele ko bɛɛ kɛ ka baara kɛ yaasa banabaa minnu benna fasodenw kan san 2023 ra o ɲɔgɔn kana kɛ tuguni. ibrahim tarawele y'a ka sankurafoli laseli kuncɛ ni latigɛ ye min bɛna ɲɛsin yuruguyuruguko ma. ale ko san 2024 natara ni maa min tigɛ minɛna surafɛn dunmu na o kɔni sariya gbɛlɛn de bɛna boli o kɔ kan. nin tun ye kadɛ tarawele kumakan ye ka bɔ wagadugu Burkina Faso. Que Dieu protège le Burkina Faso. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadu alaihi wasallam. Sharif Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe. Fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati. Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. o siratigɛ kelen na senegali jamanakuntigi Macky Sall ale fɛnɛ y'a ka laseliw kɛ. an ka nama diyara lamɛn ka bɔ Dakar. De l'indépendance à 2012, soit 52 ans. kabini yɛrɛmahɔrɔnya taara senegali o ni san 2012 cɛ san 52 do ɲina. o kɔnɔ sanfɛ kalanso 2 dɔrɔn de tun b'an ka jamana kɔnɔ. Cheikh Anta Diop min bɛ Dakar ani Gaston Berger Saint-Louis ani sanfɛ kalanso bolofara 3 minnu bɛ Bambe, Thiès ani Ziguinchor. wa san 10 kɔnɔ an y'o bolofaraw kɛ sanfɛ kalansow ye ka tila ka sanfɛ kalanso kura 3 jɔ ani kalandenbaw ka siyɔrɔ ni dumunikɛ yɔrɔw jɔ. san o san jamana bɛ dɛmɛ min kɛ kalandenbaw ye a ka ca ni sefa wari miliyari 82 ye. nin cɛsiri ninnu bɛ sababu la an denw ka kalanw ka kan ka sabati baw u ka sini ɲɛsigi ni jamana sigi ɲɛsigi debu u ka kalan in kɔnɔ. o sababu fɛ baarakɛ yɔrɔw dilanna u ye ni sɔrɔ bɛ yuruba o sen fɛ. an ka sifinw ka sini ɲɛsigi ka kan ka sɔrɔ an fɛ de. a man kan an ka jamanadenw ka taa dɔgɔdɔgɔnin na tunga la kuruw kɔnɔ farajɛla n'a bɛ kɛ sababu ye u ni bangebagaw jigi bɛ tigɛ. kasara minnu kɛra jamana in kɔnɔ ni mɔgɔw nin tora kɔnɔ ani nafolo caman tiɲɛna o ye ko ye n'a man kan jamana in kɔnɔ. bɛn ka kan ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ. o kɔfɛ san 2024 février kalo tile 25 jamanakuntigi kalata la ne b'a kɛ cogoya bɛɛ la a ka kɛ i n'a fɔ kalata tɛmɛnenw n'u kɛra lafiya ni labɛn cogoya ɲuman na. wa avril kalo tile 2 san 2024 ni ala sɔnna ma ne bɛna fanga di n nɔnabila ma. fanga kɔfɛ ne bɛna baɲumankɛ tɔn dɔ sigi sen kan hɛrɛ sigikafɔ ani yiriwali kama walasa k'an seko bɛ kɛ n ka faso ye faso min bɛ n dusukun na. Investir dans des causes qui me sont chères.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. San 2023 min tɛmɛlen filɛ an ka lasirikɛla George Atino ka bɔ Bamako ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye politiki ani lakana kibaruya kumabaw kan fo ka taa se kunnafoni wɛrɛw ma minnu yɛrɛ tola maaw hakili la kosɛbɛ an ka jɛ k'a lamɛn. San 2023 kɔnɔ Mali kunnafoniw olu ye tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la lakana ani politiki ko de kan kosɛbɛ. O kunnafoniw fɔlɔ yɛrɛ kɛra Côte d'Ivoire sorasi 43 labilali ye janvier kalo kɔnɔna la ni Mali marabaw y'u jate k'a fɔ ko u ye mercenaires ye. O kalo kelen kɔnɔna la EJ kɔni kɔnɔmɔgɔw fana olu fana sugandira. EJ ni o mun ye baarada ye kɛrɛnkɛrɛnya la mun ka baara ɲɛsinnen don kalataw olu labɛnni na Mali la. Olu ka baara kun fɔlɔ o kɛra ka se ka hakilinajira kalata bila sen kan ni o mun laban nana bangi awɔ ka sebaya sɔrɔli la ka se ka sariya sunma kura bila sen kan Mali kɔnɔna la. EJ ɲɛma Maître Cissé an bɛ don min na ko bi an ye baara min kɛ ani jaabi minnu kɔni sera an ma an bɛ se k'a fɔ ko mun kɔni ye kalataso 24 ye an ka baara kɔni sera o bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ kalataso bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ o ye kalataso 24 ani 410 ani 16 ye. An ka nin kulu in kɔni an ye jateminɛ min kɛ kala min filila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛmɛ sara la n'i y'a ta k'a lajɛ maa 38 o de kala fili. Ni hakilinajira kalata referendum sera ka kɛ ka se ka sariya sunma kura bila sen kan Mali kɔnɔna la san 2024 février kalo la jamana ɲɛma kalata tun bolodalen don nka o latigɛ kɔni o lasara i n'a fɔ a ɲɛfɔra cogo min na Mali marabaw fɛ nka don fɔlen kɛrɛnkɛrɛnnen o ma lase fɔlɔ ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛma kalata nata ye. Ka fara kan Mali ani Burkina Faso ani Niger olu fana jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma o kɔni bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ sankɔrɔtana kɛrɛnkɛrɛnya la Niger fanga dafirilen kɔ ka Mohamed Bazoum ale ka fanga kɔni lasa o bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ sankɔrɔtani kadira kɔnɔna la Mali, Burkina Faso ani Niger olu jɛra ka AES bila sen kan ni o ye Alliance des États du Sahel ye n'o ye Sahel jamana kɔni olu ka bolodi ɲɔgɔnma baara kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun sira fɛ jamana saba ninnu b'a lase k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ lase ɲɔgɔn ma n'o y'a sɔrɔ bingani kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ka ɲɛsin u dɔla kelen ma i n'a fɔ Abdoulaye Diop Mali kɔkanko minisiri ale bɛ a ɲɛfɔ L'objectif visé par la charte est d'établir une architecture de défense collective. Ɲini ye de ka se ka jɛ ka lakana fɛɛrɛ kelen n sigi sen kan walasa jamana saba minnu u bolonɔ bila bɛnkan in na u ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni dankarili kɛra jamana kelen walima jamana wɛrɛw la an ka bɛnkan in kɔnɔ a bɛɛ kɛ komi dankarila jamana saba ninnu bɛɛ de la wala bɛɛ bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o dɛmɛ bɛ se ka kɛ kɛlɛ feere ye walasa ka se ka nin bɛnkan jamanaw ka lakana sabati. La force armée pour rétablir et assurer la sécurité au sein de l'espace couvert par l'Alliance. Lakana ani politiko ta fan fɛ Mali marabaw ni MINUSMA kɔni dan sigira kɛrɛnkɛrɛn la olu ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw la sabula Mali y'a lase kɛrɛnkɛrɛn la ONU la k'a fɔ k'u bɛ dan sigi ONU kɛlɛcɛw kɔni toli la Mali jamana kɔnɔna la o sira fɛ kalo damadɔni tun dira MINUSMA ma k'a fɔ k'u ka se k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o yɛrɛ kadara kɔnɔna la MINUSMA ye a ka dagaw kɔni datuguli tun daminɛ Mali camancɛ ani a kɔrɔyanfanw fɛ o dagaw yɛrɛ tigiya tali o kɛra mankan ani furukufuru ye Mali sɔrasiw ani kɛrɛnkɛrɛnya la banbagaci kulukɔrɔw sɛma ni ɲɔgɔn cɛ fo kana laban mankanw yɛrɛ a wulili la kɛrɛnkɛrɛnya la san laban yɛrɛ kɔnɔna la sa Mali sɔrasiw olu donna Kidal dugu kɔnɔna la wa
o wale mun kɛra o fana kɛra nisɔndiyaba ye Bamako ani jamana fan dɔw la an ka tulomajɔ Bamakoka dɔw olu ka sewakan na olu mun tun bɔra k'o jira kɛrɛnkɛrɛnya la au moment de l'indépendance kɛnɛba kan. En fait, aujourd'hui, c'est un événement de joie. Bi ye nisɔndiya donba ye. O yɛrɛ de kosɔn malidenw kan ka sewa ɲɔgɔn fɛ sabula armée ye baaraba min kɛ nin kɛra an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna de ye. O de kosɔn politikitɔnw, cɛkuluw, jagokɛlaw, sifinw bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ ka n'i ka nisɔndiya jira kɛrɛnkɛrɛn la ka kɛɲɛ ni nin wale ɲumanba ye. Que ça soit les commerçants, détaillants, tout le monde doit fêter à son niveau cette victoire. Ni nisɔndiyaw kɛra san 2023 kɔnɔna la dusukasi ko walima dusukun tɔɔrɔ ko dɔw olu fana kɔni kɛra baaraɲɔngiri dɔw olu fana kɛra kɛrɛnkɛrɛnna i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso Gabriel Touré baarakɛlan dɔw fɛ ani fana ministère de la justice ni o ye kɛrɛnkɛrɛnna la kitiko minisiriso kɔni olu ka sɛnikaw fɛ wa ka taa baaraɲɔngiriw sira fɛ halisa kɛnyɛrɛ ye kalanso dɔw fana tun ye baaraɲɔngiri dɔw bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnya la o kɛra ka taga lycée privéw ni professionnels ka baara kadira kɔnɔna la wa o baaraɲɔngiriw yɛrɛ fana tun cayara ka fara o kan dusukun tɔɔrɔ mun fana tun bonyanen bɛ kosɛbɛ o bɛ tali kɛ kurantigɛ kun kan Mali duguba caman kɔnɔna la ani kɛrɛnkɛrɛnya la Bamako o kurantigɛ yɛrɛ mun kɔlɔlɔ fana bonyana kosɛbɛ kalandenw ma kɛrɛnkɛrɛnya sanfɛ kalansow ma université la sabula kurantigɛ kosɔn cours tun tala ka se ka di yen a ko ɲuman an ka tuloma jɔ kalanden dɔw fɛla la. Ni kurantigɛra a ka gɛlɛn c'est pas facile. Monsieur bɛ cours di micro la donc ni kurantigɛra a ka gɛlɛn monsieur b'a cours expliquer à voix donc minnu bɛ ɲɛfɛlan na olu bɛ se ka essayer ka dɔ faamuya la mais minnu bɛ milieu ani kɔfɛlan na a ka gɛlɛn olu ma donc ne yɛrɛ en tant qu'étudiante ne b'a essayer ka dɔɔni k'an concentrer a kan. Hali sisan n bɛ ka kun min fɛ doni salle kɔnɔ salle min filɛ nin ye ça prend plus de 300 personnes mɔgɔ min bɛ sa a tɛ tɛmɛ 15 personnes kan pour que a bɛɛ kurantigɛ de nɔ ye kuran min ka mun d'an étudiants yɛrɛ kan. C'est trop. Seko ani dɔnko ta fan fɛ maba dɔw olu fatura nka jɛnɛ misiriba fana o sera ka lakuraya ni tun ye a san damadɔni ye k'a fɔ ko o latigɛ tun ma se ka waleya. Georges Atino, Bamako, VOA Bamara tɔgɔ la. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye banjangarakaw fɛ nɔ Mali cɛmancɛ bolo la a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ kabini sirabakana RN15 o yɛrɛ tiɲɛna banbagaci maaw fɛ nin waati na taa ni ka segin bɛ ka kɛ maaw fɛ Bankasi ani banjangara ni ɲɔgɔn cɛ. Koro Tijani Wederawogo ale ka laseli don. An filɛ nin siraba min b'a wele ko route touristique Bajangara ni Bankasi cɛ. Yan nɔ taa ni ka segin gɛlɛyaw kama taamakɛlaw bɛ wajibiya ka dɔ kɛ sen na ka sabu kɛ kulu yɛlɛ ka jigin gɛlɛyaw ye. Salimata Dumbo ni y'ale sen fɔlɔ ye ka yɛlɛ kulu in kan b'a ɲɛfɔ an ye kama sɔrɔ a nɛnɛkuni degulen don. N bɔra ya gɛm ka taa Bamakɔ. A kɔni ka gɛlɛn ne bolo. Ne t'a dɔn mɔgɔ tɔw ta. Kabini parunu sɔngɔn bi ya pɔn kɔni cira maaw bɛ ka nin siraba in de matarafa ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko route serpenti walasa u bɛ se ka taa ni ka segin sɔrɔ cogo min na nka a kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ mobilitigi caman nin waati in na olu ka mobili kɔni bɛ ka sira bila ne ka taa kulu minɛ ko alamisa wula fɛ Bɔkari Tanapo o y'a misali dɔ ye bawo ale ka mobili ma se ka tɛmɛ a taara bin nin kulu in na. An kɔni Bankasira kɔni tiɲɛna a y'an se an dan kɔni ma sisan kɔni parce que an bɛ ka gɛlɛya min y'a la a tɛ se ka fɔ ka ban aw yɛrɛ ka mobili nɛgɛ dɔrɔn. An nana mobili bɔɔri jɔjɔlen sɔrɔ yan nɔ an ye tumunali kɛ tan an nana sɔrɔ solution tɛ yen nɔ an ma mobili y'a kɛra cogo min na bon mɔgɔ dɔw banna an bɛ an ka paranti kɛ kɔni sen karila fo yɔrɔ 2 sisan o y'ale ta ka taa n'a ye Seware hôpital ba la. Wa o ta bɛɛ lakanabaliya kɔni ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ nin siraba bilen in kan ka sabu kɛ kulumanifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu bɛ ka dugumamugu pɛrɛnta bila siraba in kan. Y'a ye Jigiba ye donso ye Jɔnbɔlɔ a bɛ dɔɔni f'an ye o kow la. Sira in daminɛna fo ka se sisan ma minutes 3 parce que sira dɔn RN15 sauté u nana route serpente fɛ donc a daminɛna dɔgɔkun kelen tile 3nan tile 4nan don minute dɔ donna Bayara ani Jɔnbɔlɔ cɛ donc o exposé an ye y'a ɲɛfɔ sɔrɔsiw ye sɔrɔsiw nana o ye yɔrɔ
minutes là-bas. Au don kelen na jigi bombo oui do tara dynamité o fana akira o don jigi bombo ani anakanda che o so sira fana min kelen kunduna ben do de yela donc ala ke mo ma ni ma twala kabini nin wale in kɔni kɛra bajangara mara kafo ɲɛmɔgɔ n'o ye Sidi Mohamed El Bishiri ale fana ye fɛɛrɛw sigi sen kan mun b'a to a bɛ se ka taa i ɲɛ dan pɔn tiɲɛni kan fɛɛrɛw ka sigi pɔn in ka dilan a kɔni kɛra gɛlɛyaw kɔnɔ i n'a fɔ aw tulo bɛ mugu cikan na cogo min na Mali finitigilakaw ani jadiwalew ni ɲɔgɔn cɛ gouverneur kɔni ka fɔ la hali ni gɛlɛyaw bɛ yen fɛɛrɛw na sigi siraba in ka se ka dilan maanifinw ka se ka lafiya ko kura ye. Nous sommes engagés pour notre pays. An cɛsirilen don kosɛbɛ an ka jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bajangara marabolo kɔnɔ basigi o bɛ se ka na cogo min na hali n'a y'a sɔrɔ jaabiwalew kɔni bɛ ka kɛ sira in kan minnu bɛ ka bila o bɛɛ n'a ta siraba in ye sira matarafalen ye bɛɛ lajɛlen kɔni mago b'a la se wɛrɛ kɔni t'an ye nka an n'an cɛsiri fo ka nin jaabiwale kɛlɛ k'a ban. waati min na kɔni basigi kun bɛ i ka dɔn k'a fɔ fonɛnɛ waati dunanw kun bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na ka se ka na tɛmɛ ni siraba in fɛ n'o ye route touristique ye ka se ka tɔgɔnɔ jamana seko ni dɔnko ka o dɔn k'o faamu nka bi nin siraba kelen in de kɔni kɛn bɛ sababu ye walasa Bayangara ni Bankasi fo Koro olu bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin nasiraw fɛ baw paru o tɛ taa bilen Tijani Wederawogo ka bɔ Kani Kulukan VOA Bambara tɔgɔ la. farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔ an ka Siyaka Tarawele lamɛn. Sedantolanta bunagun kan Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire b'a fɛ ngoni saba min bɛ tan ɲina san b'a fɛ ngoni naani janvier kalo la a bɛ sɛnsɛn na ka na bari a bɛ daminɛ ni janvier kalo in tile 13 nata Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw bɛna caya a kɛnɛ kan olu cɛma farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila musow b'a la Kajatu Bagayogo ye Mali kunnafonidila muso ye Bamakɔ a y'a ka kafu ka yamariya sɛbɛn sɔrɔ n'an ko accréditation a ka fɔ la Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila musow bɛna caya Côte d'Ivoire ɲɔgɔn kunbɛba in kɛnɛ kan ni muso bɛ ko min na i b'a sɔrɔ o ko ka di farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila kɛrɛnkɛrɛnnenya musow ta fanfɛla la ne b'a dɔn u jɔyɔrɔ tɛna dɔgɔya nin ko in na parce que salon na sini tatɔ Cameroun kɔfɛ an tun ye muso an balaka saba ye ni ka jatew ka ɲi mais ɲinɛ n b'a dɔn Côte d'Ivoire ale ka surun na kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔrɔgɔ jateminɛw y'a jira k'a fɔ an jɔyɔrɔ bɛna bonya parce que n'i ko yɔrɔ ka surun i b'a fɔ ko déplacement bɛ nɔgɔya n'i ko déplacement ka nɔgɔ fɛnɛ i b'a jira k'a fɔ ko an balakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an tɛna to nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔna na yan nɔ. hakili b'a la an mɔgɔ joli bɛ sɔn a ye kɛnɛ kan ka sɛbɛn sɔrɔ n'o yamariya sɛbɛn ye ka bɔ kafu yɔrɔ an ka commission genre yɛrɛ la n b'a fɔ an ka ca kafu fɛnɛ ka volet dɔ bɛ yen n'o ye volet genre ye généralement o bɛ priorité di musow ma comme an bɛ to ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka compétition caman kɛ i b'a ye k'a fɔ hali ni kotaw bɛ di u b'a fɔ ko hali ni kota dila association maire ma u k'u hakili to genre mɔgɔw ka yɔrɔ la ne yɛrɛ kɔni Kajatu Bagayogo ne ye n ta sɔrɔ wa n b'a dɔn ni ɲɔgɔnna caman wɛrɛ fɛnɛ y'a sɔrɔ aw jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ɲina CAN kɛnɛ kan o ye diyagoya ye parce que an b'a dɔn n'an ko k'an bɛ exemple ta Egypte CAN kan n'an ko an bɛ exemple ta Cameroun kan n y'a fɔ an tun ye balaka mɔgɔ saba ye an y'an seko n'an damayira kɛ n b'a dɔn ni dɔ ma far'o kan Abidjan-kaw fɛ yen foyi tɛna b'o la laɲini ye mun ye aw fan fɛ an bɛ se k'a fɔ ko laɲini dɔ sabatila ka ban parce que Cameroun an tun ye mɔgɔ saba ye mais ɲinɛ an b'a jigiya k'a fɔ k'an bɛ caya ka tɛmɛ mɔgɔ saba kan o y'an ka laɲini ye wa an b'a dɔn don n'a nataw la o laɲini bɛna confirmer donc n'an cayara ka tɛmɛ mɔgɔ saba kan ça c'est déjà une victoire pour nous ça veut dire que dɔ bɛ fara la nombre kan aw ye musolakaw yan balakaw ni ma fili a bɛna fɛɛrɛw caman sigi sen kan san nataw la muso jɔyɔrɔ fana ka bonya ko ninnu na ka da kan farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila musow u sɛgɛnnen don dɔɔni yɔrɔ dɔ la an sɛgɛnnen don mais mɔgɔ ka ko bɛɛ y'i yɛrɛ de ye i b'a dɔn n'i ye ɲɛ min bila mɔgɔw kɔrɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ n'o ɲɛ de sinon a ma nɔgɔn i musotɔ i ka bɔ i ka du yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ ka taa kalo kelen kalo fila k'i kunfɛ k'i bɛ compétition na a ma nɔgɔn mais mɔgɔ ka ko y'i yɛrɛ de n bɛ segin k'o fɔ an tun man ca an b'an jilaja cogo bɛɛ la halisa an balakaw ka na nin domaine in kɔnɔna na parce que n'i ko an balakaw ka na ko sport o b'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ muso farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidi muso ne b'a fɔ passion de don déjà parce que cɛ fara muso kan ni passion t'i la i tɛ se ka baara in kɛ mais en plus de la passion il faut de la volonté parce que i bɔra k'a fɔ a ma nɔgɔn mais avec de la bonne volonté de la retenue an bɛ se ka fɔ ten tɔ ala barika la laɲini ye mun ye an bɛ se k'o sɔrɔ CAN kɛnɛ kan Mali dagayɔrɔ bɛna kɛ Korogo dugu de ye min bɛ pulu ɲɔgɔndanw kofɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don
bataki minnu cila maliden dɔw fɛ olu de filɛ ninnu ye min ye u haminanko k'o fara u ka sanyɛlɛma folikanw kan an ka jɛ k'u lamɛn. Assalamu alaikum. Baramu afulino fo agayorola aga tranjin sang alaga sangro here alaka chaya alaka la yinu sabati alaka bulome aga barala okay ambe kajulu marala sigaso ambe sigaso marala don asigda e cercle de kajulu don ambe inde ne to Abdul Karim Sanogo ne wo fu dungo do amaga kuna fuluna me kajulu kuna ya nala sonama anga abe dugo kanyanga dugo fona bae alaka sangro chama alako irana alaka abulume aka barala ala fana ka an wala me dungo do alaka kinati Vewa Bamara ka afu Bakar Kulubel do ka bo insigro bendo jemama ka afu vraiment maga kuna foni malame aka kunafoni kadiye kusebe Vewa Bamara ka afu aka iko nyuma ka afu la parce que abi kunafoni mindi jenka real todo ka afu la ka afu fene abi kunafoni di ka era jemogola ka afu la ne Bakar Kulubeli dugu je ko ta dongo do ama kunafoni fo fembla ne balame aka diye kojugo ka afu ka wali mando alaka abulume aka barala alaka sini kenaya alako dama alaka sala bango juma alako dama alaka jien alaka kulusuma dek mi foli mi ke aye oyoyi donc nga foli be mago belajele ka foli bla ka se di anga jamana nyamako ma alaka jamana tafaka alako duma alaka jamana alaka kulusuma jahadi mi maga jamana kono amba fo alaka bapeu alaka ansike hera kono dek mi foli mi fo oyoyi. Assalamu alaikum. Viwa Afriki lamay jama bela jele ndaga foli ba ne to Arna Traoré ka bo bana nga komini mirjalay aywa ne gon nga foli kan de kerengere ka nyeshi amalima musumo no umu jaray ala umu jara aka kalfa minala ne be do ka ye la hanara ka dawro suma am daje mimu ala ko noya umu jara ay nyana fi blana ne re ko na Arna flade ko umu jara kanu nya kanu yere de me ala manga ñoŋoñi la tege kon ne regu ñangania ngu ne umu jara sira ka ñoŋoy abta aka émission sigi anga dugula pour que ka anga muso hakilna numa dumu ni umu jara kun mana yoro aka ca ala fe ibta soro muso do bi hakili soroy ay du chamangla ni kon nga fuli be umu jara ye ali bi ala ka hanara ka daro sumamta jemi mala ko noya mali muso bele jele ka nya ina fo umu to ni muso umu la diri ka ca ala fe ka du abi sabati an fe ya anga du abe muso de bulu ni muso nyana du bela jele binya mani du kono muso manya du abi gbele du kono de ali be ne bi mi ngoni ni mali muso fe bela jele ki chesiri ka hagatura ni min duna mi gashila ga ya famu alakamu ni demze ko mi de bene fe ka Vewa Afriki la me baga bela jele fu. An balimaw aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na a ka dɔn k'a fɔ an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye o bɛ tali kɛ 01 20 24 30 47 16 a b'o kɔgɔri ni ka sɔrɔ k'aw ka haminankow fɔ nka aw kana ɲina aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la musolakaw an bɛ wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ. Ayiwa tabale lamɛnbagaw an sela ka ni kunnafoni ninnu de sɔrɔ ni k'u walawala aw ye ka bɛn bi ntɛnɛn janvier kalo tile fɔlɔ san 2024 aw ni ce aw ka tulomajɔ la an minnu ma bɛn ni kunnafoni ninnu ye a ma tiɲɛ a bɛ se k'o lasɔrɔ sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 an ka fiɲɛ tulukala kan 102 tɔmi fu Bamako nɛgɛ kɛrɛfɛ o bɛ Dadi Balawe bolo kunnafoniw yɛrɛ laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako aw ni ce aw ka lamɛnni la nka aw kana ɲina an balimaw an ka nɛgɛjuru sira o ye 001 20 24 30 47 16 yaasa aw ka se ka aw ka haminankow fɔ tabali kɛnɛ kɔnɔ an doli min filɛ sankura kɔnɔ n'o ye san 2024 ye ala ka o san hɛrɛ cɛya jamana ala ka o basigi aw ni ce a k'an bɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 o tɛmɛlen ni sanga 30 ye yan'o cɛ sɔɔni nazarakanfɔlaw olu bɛna aw kunnafoniya a k'an bɛn